Mali kunnafoni jamana layabagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Faransikaw Italikaw Espagnekaw Alimɛɲikaw Brezilikaw Tripolikaw Algerikaw Moritanikaw Senegalikaw Abijankaw fo kana se an ka faaba kɔnɔ a n'a ɲinɛna min kɔ dɔrɔn ko kana dimi aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la bi ye lɔgɔkun daminɛ an nana tuguni nisɔndiya kɔnɔna na o min yɛrɛ an bɛna flash bamanankan baaraw daminɛ wa an b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi nisɔndiya kɔnɔna na ka baara in janw bolo kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ an bɛ fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Bi ye tɛnɛ février kalo tile 28 san 2022 kunnafoniya daminɛ la sa ma daminɛ n'anw ka jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale n'a ka ministre min sigilen don lakana kunkanko ma n'o de Colonel Sadio Camara ye a yɛrɛ la ka fasa ko olu yɛrɛ kɔni bɔra ka baara dɔ kɛ n'o a bɛ f'o ma ko ye tare baara ye o hukumu kɔnɔna na sa a yɛrɛ la ka fasa ko an ka finitigilamɔgɔ 17 fo kana taa se mɔgɔ kelen ma n'ale yɛrɛ tɛ finitigilamɔgɔ ye ni a bɛɛ lajɛlen n'u ye mɔgɔ 18 ye k'olu yɛrɛ de tun bɛ bamaci wale mɔgɔw bolo o min yɛrɛ n'a yɛrɛ la ka fasa k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni sera ka kuma walasa olu kɔni bamaci wale mɔgɔw bɛ se k'u labila cogoya min na o hukumu kɔnɔna na sa a yɛrɛ la ka fasa k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni sera k'u ka labilali sɔrɔ a yɛrɛ la ka fasa ko dɔw yɛrɛ de kɔni tun bɛ bamaci wale mɔgɔw bolo depuis san 2019 an bɛ don min na ko bisa u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni labilala bamaci wale mɔgɔ ninnu fɛ o min yɛrɛ an b'a fɔ tare an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka ni baara ɲuman in na. Halisa an bɛ to an ka lakana kunkanko kan kɛlɛkɛ pankuruba min yɛrɛ bɛ n'a bɛ f'o ma ko kaza a yɛrɛ la ka fasa kan jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kulekan minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fasa ko olu kɔni mako b'u ka kɛlɛkɛ pankuru la baw u y'a yira ka fasa ko an ka minisiri min sigilen don kɔfɛ k'o ɲɛnabɔli ma n'o de ye Ablaye Diop ye k'ale kɔni ka tagama dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛra utu kalo tile 6 tɛmɛlen k'ale kɔni tun taara ni pankuru ko in kuma la min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛ pankuru belebeleba ye ko hukumu kɔnɔna la sa Espagnekaw ka jamana olu kɔni y'u ja pankuru in kan ka kɛɲɛ l'Amerikilakaw kɔni ye kumakan min d'u ma o don ni bi cɛ sa yɛrɛ la ka fasa ko ni pankuru in yɛrɛ kɔni ma se ka na an ka jamana kɔnɔ ko min yɛrɛ n'an ka jamana kɔnɔ denw yɛrɛ kɔni mago b'a la kosɛbɛ kɛlɛ ta fan fɛ a yɛrɛ la ka fasa k'u kɔni Espagnekaw ka jamana u y'u ja ni pankuru in kan ka kɛɲɛ u yɛrɛ de kɔni bɛ fɛ ka anw ka kɛlɛba in ko sabote o min yɛrɛ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka kulekan don k'a bila ka tasa k'u kɔni k'anw ka kɛlɛkɛ pankuru in bila ka na anw ka jamana kɔnɔ joona joona ko baw k'an mago de b'a la. Halisa an bɛ to an ka jamana kunnafoni min na an ka jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni kun sigilen don Worodugu n'ale yɛrɛ de kɔni wulila ka fasa ko ale yɛrɛ de kɔni ye jamana ɲɛmaa ye o min yɛrɛ kɛra février kalo tile 27 n'a y'i to Worodugukaw ka jamana la n'o de ye Abidjan k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni ye jamana ɲɛmaa ye wa k'ale kɔni bɛna élection k'anw ka jamana kɔnɔ kalo 6 hukumu kɔnɔna na o min yɛrɛ o kɛlen sa yɛrɛ la ka fasa ko finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni taara ni cɛ ɲini a ka so k'an bɛ don min na ko bi ko cɛ in yɛrɛ bolilen don o hukumu kɔnɔna na sa an ka kiiritigilamɔgɔw n'o yɛrɛ de ye procureur général ye ale kɔni filɛ nin ye ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'a kɔni bɛ k'a yira ka fasa ko a b'a ɲini a tɔɲɔgɔnw fɛ ni baara in yɛrɛ compétence bɛ mun na k'u yɛrɛ de kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baara daminɛ sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ n'u kɔni bɛna kɛ ka kɛɲɛ ni cɛ in yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kumakan minnu bila bɔlɔlɔw sanfɛ bawo a yɛrɛ la ka fasa ko cɛ in yɛrɛ kɔni ye video 4 de kɛ ka bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ o min yɛrɛ a bɛ ka kuma fɔ kuma minnu yɛrɛ de kɔni b'a to hakili wasi bɛ na mɔgɔw la jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na sa procureur général yɛrɛ de kɔni fana bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a kɔni bɛ k'a ɲini a ka cɛdenw fɛ k'u kɔni ka wuli ka baara kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni cɛ in ka ko kunkanko la. Halisa kunnafoniyaw la a yɛrɛ la ka fasa k'anw ka jamana kɔni tɛ se ka jɔ yuruguyurugu ni nkalontigɛ ni namara kan o min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa ko fanga fɔlɔ min yɛrɛ dafirila k'o dafirila ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu ni namara ko ani bingani wale minnu tun bɛ ka kɛ mɔgɔw kan sɛbɛn fura bɔra sa sɛbɛn min yɛrɛ ni sɛbɛnnibaga kɔni bɛ k'a ɲini sa ko an ka jamana ɲɛmaa kura minnu kɔni sigilen b'anw da la k'u kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ k'u ka baara kɛ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'u ma ko bawo ko ni ko Mali kura tɛ se ka jɔ yuruguyurugu ani nkalontigɛ ani namara kan ko o fɛn ninnu de kɔni kan ka kɛlɛ pewu ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ. Halisa kunnafoniyaw la an ka baarakɛyɔrɔba min yɛrɛ sigilen don an ka jiw kunkanko kan n'o de ye SOMAGEF ye a yɛrɛ la ka fasa ko olu yɛrɛ kɔni bɔra ka
u ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn bɔ sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn ya san 2021 ani san 2022 ta u y'a yira ka fɔ sa ko miliyari 9 ana kunkanfɛn yɛrɛ de kɔni bɔla walasa ji sanuma o bɛ se ka di Mali den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na baara yɛrɛ bɛ koromo kari la an ka minisiri fɛ minisiri min yɛrɛ sigilen don ji ko ni kuran ko ani dugu jukɔrɔ kow ɲɛnabɔli ma halisa o kunnafoniya kelen na malidenw bɔra san n'olu yɛrɛ de kɔni bɛ k'a ɲini minisiri fɛ sa ko ni baaraba in yɛrɛ bɛɛ min kɛra ko halisa ko baarakɛyɔrɔba min yɛrɛ n'o bɛ kuran di malidenw ma n'o de ye EDMSA ye ko kuran tigɛ kɔni cayalen don bawo a yirala k'a fɔ sa ko an ka faaba fanba kɔnɔna na sa ko ni su yɛrɛ kɔni kora ka ban ko kuran tɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na u kɔni kun kan bɔ ka ɲɛsin minisiri ma ko ni baaraba minnu kɛra ko jaabi kɔni ma ye k'u b'a ɲini minisiri fɛ sa a ka bɔ a ka se ka jamana kɔnɔdenw lafaamuya cogoya min na ka kɛ ni EDMSA mɔgɔw kɔni ka ni kuran kuratigɛ ban ye jamana kɔnɔdenw na. Fana kelenya tomba CEDEAO ala ka fasa kulu ka kuma kɛla n'o yɛrɛ de ye médiateur n'o de Goodluck Jonathan ale yɛrɛ kɔni tun bɛ tagamala an ka jamana kɔnɔ o tagama min yɛrɛ n'an bɛ se ka fasa ko ani an ka jamana ɲɛmaaw ka kuma falen na sa ko bɛnkan jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ bawo ala ka fasa ko Goodluck Jonathan yɛrɛ de kɔni kun nana ni kuma fɛn ka kuma min yɛrɛ kun y'an ka kalata ko ye a kun y'a yira ka fasa ko olu kɔni bɛna kalo 12 k'u kɔni min'u di an ka camancɛ fanga mɔgɔw ma tuguni ko halisa u ka se ka baara kɛ cogoya min na o kun kɔnɔna sa an ka jamana ɲɛma u y'a yir'u la ka fasa ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kɛlen ka ko min waleya ko ma bɔ la ko bɛnkan jɔnjɔn ma sɔrɔ an ka jamana ɲɛma ani Goodluck Jonathan ka ni ɲɔgɔn ye na min yɛrɛ n'an ka jamana ɲɛma y'a yira ka fasa ko halisa kulu kɔni ka da yɛlɛlen don kuma ɲɔgɔnya la ni farafina kelenya tɔnba mɔgɔw n'o ye CEDEAO an taa ɲɔgɔn n'an sera ɲɔgɔn sa ka kɛ ni donsoba min yɛrɛ n'a ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn dugu kɔnɔ n'olu yɛrɛ kɔni bɛ lakana kunkan ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn dugu misɛnnin dɔw ye n'o de ye Siribala Bunti ani Tori Daga ko o dugu ninnu yɛrɛ yɛlɛla ka fasa ko olu kɔni ye kulekan bila kana bawo u y'a kɛ ɲɔnɔkaw ka lasigiden fɛ n'olu yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye bala min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa ko ni donsoba in n'a ka cɛdenw yɛrɛ de kɔni bɛ ko olu tɔɔrɔ bi u sigiyɔrɔ la n'u ye cidenw bila kana jamana kɔnɔ ɲama ma k'a kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sa walasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na an ta san n'an sera san malo sɛnɛnaw n'o yɛrɛ de fala kɔnɔmɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni kunkan bila kunkan min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ko angɛrɛ minnu yɛrɛ de bɛ kɛ malo kɔrɔ ko olu sɔngɔ kɔni yɛlɛla kosɛbɛ ko hali ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔ ta angɛrɛ sɔngɔ la n'an b'a fɔ o ma ko subvention k'halisa k'an bɛ don minɛ ko bi ko angɛrɛ kɔni da ka gɛlɛn kosɛbɛ san dugu kɔnɔnaw na o min yɛrɛ n'o b'a to ni malo sɛnɛna ninnu kamana gan kosɛbɛ bawo a bɛ baara gɛlɛyaw bolo o hukumu kɔnɔna na sa u kɔni kulekan bila kana duguba kɔnɔ walasa jamana ɲɛma ale kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ nin ko in na cogoya min na an ta Kati n'an sera Kati sa Kati dugu misɛnnin dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o yɛrɛ de bɛ wele ko Kulukorokoroni a yɛlɛla ka fasa ko kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan n'olu bɛ wele ko sayifamu k'olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la sa k'olu yɛrɛ kɔni bɔra ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ jɔ o Kulukoronin dugu kɔnɔna na o min yɛrɛ n'o jara o duguladenw ye kosɛbɛ n'u ko tare ko bawo u y'a yira ka fasa k'olu ka dugumusow yɛrɛ de kɔni tun bɛ taa jigin yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ n'o kun ka jan olu la ka se fo kilomɛtiri 2 ɲɔgɔnna ma u ko ni kɛnɛyasoba in kɔni jɔlen olu ka dugu la kow kɔni bɛ n'olu lafiya kosɛbɛ min yɛrɛ n'u ko tare an ta Masina n'an sera Masina sa yɛrɛ la ka fasa ko nɛgɛkɔrɔsigi o yɛrɛ de kɔni ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana kɔnɔ o min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa ko cɛdenni 45 minnu si bɛ se san 5 fo ka taa se san 7 ma k'u jɛna k'olu bɛɛ sigi nɛgɛkɔrɔ Masina dugu kɔnɔ o min yɛrɛ u y'a yira ka fasa ko u bɛna cɛdenni ninnu kalan fɛn na fɛn min yɛrɛ de ni o ye cɛya kunkundow ye fo ka taa se adamadenw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na fo ka taa se diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ɲuman o bɛ se ka tɛmɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na min baara yɛrɛ kɔni daminɛna Masina dugu kɔnɔ an ta kɔkan kibaru la n'an sera kɔkan kibaru la sa yɛrɛ la ka fasa ko États-Unis n'o yɛrɛ de ye Ameriki jamana dama faralen ɲɔgɔn ma fo ka taa se Union Européenne ma ani farajala keleyatɔma n'a bɛ f'o ma ko Union Européenne k'olu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ ɲangili taga Rusilakaw ka jamana sɛgɛrɛ o ɲangili yɛrɛ k'u yɛrɛ kɔni y'a yira ka fasa ko wari bosoba minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni jamana in na n'o de ye bankiw ye ko Rusilakaw ka mɔgɔw kɔni tɛna se ka baara kɛ o wari boso ninnu na ka kɛɲɛ ni gɛrɛntɛ min b'u ni Ukrainikaw ni ɲɔgɔn cɛ halisa kɔkan kibaru la a yɛrɛ la ka fasa ko OTAN ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ kule la bisa ko k'a fɔ ko Rusilakaw ka jamana ko o kɔni de bɛ ka Ukrainikaw ka jamanaw tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla dɔw y'a yira ka fasa ko OTAN bɛ ni kule min na ko OTAN kɔni yirana ka fasa a ye baara min kɛ
dugu wɛrɛw la o min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko libikaw fɛ yen ko otankaw kɔni ye maa 14 n'a kunkanfɛn k'u y'o de nin bɔnɛ libi dugu kɔnɔ ko maa 16 n'a kunkanfɛn k'u y'o kɛ Afganisa dugu kɔnɔ maa 22 n'a kunkanfɛn k'u y'o kɛ Siri dugu kɔnɔ ko maa 1,000,000 n'a kunkanfɛn k'u y'o de kɛ Irak dugu kɔnɔ o min yɛrɛ a yirala k'a fɔ sa ko u kɔni t'a yira k'a fɔ Rusilakaw bɛ ka min kɛ Ukrainekaw fɛ yen k'o ye baara ɲuman ye ko mɛ k'an bɛ don min na ko bi ko Rusilakaw kɔni ka mɔgɔ nin bɔta ko o kɔni ma tɛmɛ mɔgɔ 400 kan min yɛrɛ ko ni OTAN kɔni bɛ k'a fɔ ko Rusikaw kɔni bɛ ka min kɛ Ukraine na ko maɲi ko OTAN ka yɛrɛ k'i sigi k'i miiri ka a ka kɔrɔlenw na i ka kɛɲɛ a ye mɔgɔ dama min nin bɔ diɲɛ dugu kɔnɔ. Alisa kɔkan kibaru la Rusilakaw ka ɲɛmaa Vladimir Putin a yɛlɛ k'a fɔ sa ko kɛlɛkɛminɛn juguba min yɛrɛ de b'ale bolo n'o yɛrɛ de ye arme nucléaire ye ko a kɔni o baaraw lawaleya Ukraine dugu kɔnɔna na o min yɛrɛ n'a yirala k'a fɔ sa ko o fɛn yɛrɛ de kɔni fila ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ min yɛrɛ sa n'a ma yira k'a fɔ sa ko ale kɔni bɛna fɛn in baara lawaleya n'a kɔni bɛ k'a yira Ukrainekaw ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ sa ko ni kɛlɛkɛminɛn juguba in kɔni b'ale de bolo. Diɲɛ kɛlɛya tɔnba min yɛrɛ bɛ n'o de ye ONU ye a yɛlɛ k'a fɔ sa k'olu bɛ ɲɔgɔn ye telima na ɲɔgɔn ye telima min yɛrɛ ni mɔgɔ 193 b'a kɛnɛ kan mun yɛrɛ n'u bɛna taa kuma fɛn kan fɛn min yɛrɛ de ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko min bɛ Ukrainekaw ka jamana ani Rusilakaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔni baaraw daminɛla bi. Alisa an bɛ to kɔkan kibaru la ka kɛɲɛ ni farafina jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛ Ukrainekaw ka jamana kɔnɔ kɛlɛ la a yɛlɛ k'a fɔ sa ko kɛlɛ kunkan ko la k'olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a ɲini sa ka bɔ Ukraine dugu kɔnɔ o min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko u kɔni mana se Pologne frontière la dɔrɔn k'u kɔni bɛ lasegin ko baw ko n'u y'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni ye farafinw ye k'a dɔn k'a fɔ sa k'u bolo kɔni finen don ko u bɛ lasegin min yɛrɛ ni Kievkaw ka jamana yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ani Varsovie ko kuma in kɔni tɛ tiɲɛ France 24 ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ale yɛrɛ kɔni n'a a kalanden dɔw ye ɲɔgɔn ye n'u yɛrɛ kɔni n'u bannen u ka bɔ frontière la baw ko ka kɛɲɛ k'u ye farafinw ye. Mali kunnafoni jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ko a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ bi ye lɔgɔkun daminɛ an b'a fɔ ko ala ka lɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛnw sɔrɔ fɛn garisigɛ sanuman bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen aw mana kɛ diɲɛ fan o fan la aw mana kɛ dugu o dugu la k'ala k'aw bɛɛ lajɛlen ni kisi a k'an bɛɛ